Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An ka jamana minisiri min bɛ ni a ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma a ye wulikajɔ sabati ni ka taa mununu Bamakɔ sigida Gale ani filanan na min senfɛ ani sifinnakaw ye hakilina falenfalenw kɛ an kuma o kan bi domari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min ye tourist groupe maw wulila ni ka taa an balima chrétienw dɛmɛ an kuma o fana kan bi domari kɔnɔ ninnu de ye bakuruba ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔna bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnbɛrɛ kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye a ye wulikajɔ sabati ni ka munumunu salo kɛ Bamakɔ ale sigida 2 la sigida Gale ka taa se sigida 2nan ma min ye minisiri a taara ani an ka jamana sifinnakaw kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn ni ka hakilina falenfalenw kɛ jamana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu kɔni bolo da sifinnakaw olu ka yiriwa siraw fɛ fɛn min ye ka se ka olu kɔni hakilina falenfalenw kɛ ani mun kan ka kɛ waasa sifinnakaw don ma sinikɛnɛ ma u bɛ se ka u jɔyɔrɔ kɔni fa jamana ko la ni ka se ka faamuya caman kɔni sɔrɔ ko ni wulikajɔ belebeleba min ni a kɛra an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani sifinnakaw minisiri fɛ a kɛkun de ye ka se ka marabaw ani maradenw kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se ka min ye waati kɔni latɛmɛ ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn faamuya hakilina kow la hakilina minnu min bɛna a jamana kɔni bɔ nɔgɔ la don n'a nataw la. An ka jamana maa ɲɛmaw u kɛn bɛ ka wulikajɔ belebeleba min nun don sunkalo fɛ waasa ka dɛmɛ lase dɛsɛbaatɔw ma o wulikajɔ in ale kɔni b'a la ka kɔkɔrɔma don jamanadenw kɔni caman fɛ o de la jɛkulu caman bɛ yen olu b'a la ka wuli sanga ni waati ka se ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ka se ka min ye balo doni ka taa di an balima chrétienw kɔni ma ni sunkalo belebeleba in na a balo di kɔni baaraw kɛra ɲɛmakɔrɔ ale église la min kɔni kɛnɛ kana na diinɛ ɲɛma caman kɔni bɛ yen nɔ o caman kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka duwawu do faso maliba ye bɛn ni kelenya ani kotoɲɔgɔn ta la ani ka balo ɲɔgɔn kan waasa o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ni kɛnɛ belebeleba in kan min ye madame Binta Ɲani ni ale kɔni tourist groupe ale kɔni ka kumalasela ye a ye dankɛnɛmayali kɛ k'a jira k'a fɔ ni wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye ka se k'a jira k'a fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kɔni kan ka kɛ maaw ye maa minnu ni dɔɔni kɔni bɛ olu bolo ni ka fantanw kɔni dɛmɛ. Projet belebeleba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la jamana cɛmancɛ bolo ani kɔrɔnfɛla fɛ ka sababuya kɛ basigibaliyaw ye ni ka olu kɔni magɛn o projet belebeleba in fɛn min ye ni a musaka kɔni bɔra min ye l'Amérique jamana olu ka gouvernement kɔni kunna hukumu kɔnɔna na min ye OIM olu kɔni ye balotila kɔni kɛ balotila min fɔ ka taa se minɛ wɛrɛw kɔni ma a taara k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la an ka jamana ale kɔni marabolo caman kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bayangara ale marabolo ka taa se Douanza marabolo kɔni kɔnɔna na maa minnu ni u n'an bɛ u kun kalifa yen nɔ u caman kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ Douanzakaw fɛ yen nɔ min ye denbaya 150 bɔɲɔgɔnko olu ye dɛmɛ in sɔrɔ min ye Bayangara ale kɔni marabolo kɔnɔna na min ye denbaya 250 olu fana ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ Bangasi fana marabolo la min ye denbaya 175 olu kɔni ye dɛmɛw kɔni sɔrɔ nin kɛkun de ye ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni sɛgɛn kɔni bɛ u kan ka sababuya kɛ basigibaliya kɔni ye u bɔ u sigiyɔrɔw la ni waleya in senfɛ min ye OIM n'u dɛmɛbagaw olu kɔni ye u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kɔni jira ka se ka fantanw dɛmɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. OIM u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni u kɔni n'an bɛ u kun kalifa fɛn min ye Mopti marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sokura ale komini kɔnɔna na yɔrɔ min kɔni bɛ yen ni o kɔni Hɔrɔngende sidi kɔni sanfɛ maa minnu sigin bɛ o yɔrɔ la u kɔni ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ ka bɔ OIM kɔni yɔrɔ dɛmɛ ninnu o bɛ tali kɔni kɛ ɲɛgɛn ale kɔni na ɲɛgɛn caman u taara o kɔni jɔ u fɛ yen nɔ waasa ka se ka saniya wale ka se ka o kɔni
sabati u ka nin yɔrɔ kofɔlen na fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ nin baara in ko a kɔni kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni ale kɔni sigin bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababuya ye ka u bɔ u sigiyɔrɔw la an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni a musaka kɔni bɔlen don Japon ale gouvernement kɔni kunna OIM na dɛmɛbaajɛkulu olu kɔni ye u ka dɛmɛ kɔni jira k'a ɲɛsin maa degunbaatɔw ma. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka lasigiden min bɛ an fɛ yan o ɲɛma dankan ka taa se min ye Fonds des Nations Unies o ɲɛma olu fila kɔni wulila ni ka taa munumunu salo kɔni kɛ Mopti ale kɔni marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye ni maa fila in ni o ye Marie Consolée Mukangendo ka taa se Judy Da ninnu fila kɔni wulila ka se ka taa u ɲɛda maaw ka maa minnu ni olu kɔni kɛlen don ka taa u kun kalifa korokaw fɛ yɔrɔ min bɛ ni a kɔni bɛ wele ko Kenewe u taara ka taa ni maa ninnu kɔni lajɛ u ka nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra min ye projet hukumu kɔnɔ projet min ni a musaka kɔni bɔra nazarala keleyatɔ Union Européenne olu kɔni ka dɛmɛbaajɛkulu kɔni kunna fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ u ka nin projet in a ɲɛsinnen don ka se ka gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu kɛra ka maa minnu kɔni sɔrɔ ni an k'o ma ko violence basée sur le genre fɛn min ye ka se ka o waleya kɔni gɛrɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na san 2026 kɔni kɔnɔna na yɔrɔ kofɔlen a kɔni ye maa 51 bɔɲɔgɔnko a y'olu de kɔni bisimila minnu kɔni ye muso ani denmisɛnninakaw kɔni ye fɔ ka taa se maakɔrɔbaw ma ninnu kɔni bolila ka bɔ kɛlɛ ɲɛsiranya ani basigibaliya kɔni ɲɛ fɛn min ye ni maaba ninnu talen bɔ u sigiyɔrɔw la u ka hakilina falenfalenw kɔni kɔnɔna na gɛlɛya minnu b'u ka u bɔra a caman kɔni kalama a dɔ ye fɛn min ye musow olu kɔni bɛ jigin k'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ kɔni ma dɛmɛ don u ma ani fɛn min ye u ka saniya walew o kɔni sabatilen tɛ fɛn min ye a kɛnɛ kana na INFE olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka saniya minɛnw kɔni sarada maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka hakilila faamuyaw kɔni ta ka u sɛgɛrɛ ni wulikajɔ in kɔni kɛra tare ye o de senfɛ min ye Nations Unies ale ka maa kofɔlen minnu kɔni taara nin kɛnɛ in kɔni kana na u kɔni ye a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni na tigɛ donna nataw la waasa ka se ka nin maa kofɔtaw ka se ka u ka kɛnɛyakow sabati. An bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an bɛ taa somalikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ka jateminɛ sɛbɛnfura dɔ kɔni bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko min ye maa 6,000,000 n'a kunkanfɛn bɔɲɔgɔnko ko baloko tanya bɛ sɔn ka olu de kɔni sɔrɔ Somali kɔni jamana kan jani marisi kalo san 2026 kɔni cɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko o maa kofɔtaw la maa 1,000,000 n'a kunkanfɛn ko olu de ye denmisɛnninakaw ye minnu kɔni si tɛ san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen baloko dɛsɛ kun dalen don u ka fɔ ka taa se fɛn min ye gɛlɛya wɛrɛw kɔni ye ko k'a sababuya kɔni kɛ musakantanya ye. Sudankaw fɛ yen nɔ fɛn min ye u ka marifata jɛkulu k'u kɔni ye maa 28 bɔɲɔgɔnko u y'olu de kɔni bɔnɛ u nin na min kɔni kɛra u ka bingani wale senfɛ min yɔrɔ min bɛ wele ko Misteriya ni a bɛ Darfur kɔni fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ k'u ka bingani taara ka kɛnɛyaso dɔ kɔni sɛgɛrɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na baɲumankɛtɔnw olu kɔni bɔlen don k'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ sonsoro o kɔni ka bolo da nin yɔrɔ kofɔlen in na ko ɲɔgɔn tɛ ko maa miliyɔn caman de kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ basigibaliya ye. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko san 2025 kɔni kɔnɔna na maa 80 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni wulila k'u bɛ taa dahirimɛ ɲini na tunga kɔni na k'u olu de kɔni tununa ni ka u bɔnɛ u nin na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ tɔnbaw olu kɔni wulila k'u jɔ k'a jira k'a fɔ ko maaninfinw ka hakilina kɔni falen sira minnu bɛ ni o bɛ maaw kɔni ni kasara ka se ka o siraw kɔni to yen ni ka se ka taa sira jɛlenw kɔni fɛ ko ɲɔgɔn tɛ ni maa bayiriga ko olu kɔni bɔnɛ u nin na ko o ye fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen kan ka wuli k'i jɔ o kɔni kɛlɛli kama. Alamɛbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kibaruya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye an b'aw fo a ka tuloma jɔli la a y'aw sogolen to an ka fiɲɛ siraw la ni Alahu taala sɔnna ma a bɛna kibaruyaw kɔni sɔrɔ minnu bɛ aw nafa a lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badini fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.